Senegalikaw ye ntɛnɛn don jɛrɛ min bɛ sigi sen kan lakanako ni bɛn ni kelenya sinsinni na farafinna, o tako 10nan baaraw daminɛna. Min ye Senegali jamanakuntigi ye, n'o ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye, a ko bi ko fo bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma koyi farafinna farajɛla diɲɛ fan 14 banbaanciwale juguya wale kabako ka ngara dali min daminɛ nin ye, u ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min. Mali yɛrɛ bɛ kɛnɛ in kan ye. Min ye Abulayi Jɔpu ye, ale kan ka kuma ta cɛncɛnfuga jamanaw olu kɛlen ka fɛɛrɛ min sigi sen kan ka ɲɛsin banbaanciwale juguya wale kɛbaaw ma, ani hakilinaba min b'a la, a na o da maaw tulo kan. Guinée équatorialekaw fɛ yen, Pape Léon 14 ale sera yen kununko. Nin bɛna na k'a ka munumunu salo kuncɛli ye farafinnakaw fɛ yen. A nalen, a taara Alizeri, a bɔra yen k'i kunda min ye Cameroun kan. Cameroun sa, a bɔra de sa ka na i kunda Guinée équatoriale kan. A ka ko nana kuncɛ o la sa. Min ye Guinée équatoriale jamanakuntigi ye, n'o ye Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ye, ale yɛrɛ y'a kunbɛn. Maa min bɛ fanga la kabini san 1979 san fo ka na se bi ma, min ye Pape ye, k'a kan ka jo sariyaw la sabatiliko kumaw fɔ, k'a sɔrɔ min ye Guinée équatoriale ye, ale jatelen don jama fɛ, jamanaw fɛ, jamana minnu tɛ olu labato kosɛbɛ. Pape ka laseliw bɛna tali kɛ o la. Tchad jamanadenw y'a jira n'u ka jamanakuntigi k'u ka sɔrɔdasi 1500, u bɛna olu bila ka taa Ayitikaw olu fɛ yen ka taa olu dɛmɛ diɲɛ seleke naani, n'o ye Nations Unies ye, ale ka kaasibilenw ka hukumu kɔnɔna na. Maa ninnu kan ka taa sa ka taa lajɛ kɛlɛ min bɛ senna yen, o bɛ se ka ban cogo min. Kuma tɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, jɛkulu marifatigi dɔw wulilen don k'u jɔ, binkannikɛla sugu dɔw, olu kɔni bɛ ni Ayitika ninnu fɛ yen ka kɔni ɲɛ. U tun ye maa 400 bila ka taa sɔrɔdasiw la dɔgɔkun tɛmɛnen, n'o ye avril kalo yɛrɛ daminɛ sa. U tun ye maa wɛrɛw bila ka taa, n'o ye maa 40 ye. U y'a jira sa k'a fɔ nin kɔni bɛna to sa, Tchad kɛlɛkɛcɛw olu bɛna taa jɔyɔrɔba ta yen. Ethiopie ale ni jɛkulu min bɛ kɛlɛ la, n'o ye Tigirekaw ka yɛrɛta jɛkulu ye, o yɛrɛta jɛkulu y'a jira sa k'a fɔ k'olu b'a fɛ ka wasabulon sigi. Wasabulon ninnu sigili y'a to ni kɛlɛ nana don u ni Ethiopie ni ɲɔgɔn cɛ, kɛlɛ min y'a to sa maa 600,000 o de fatura san 2024 ka na bila san 2022 la. Nin waati in na, min ye nin waleya min ye, n'u b'a fɛ k'o sigi sen kan, ko yalama a tɛna kɛlɛ la kurakuraya tuguni wa? Ɲininkali ale bɛ yen, sabula Eritrekaw olu fana tɔgɔ bɛ ka fɔ ko in na. Faransikaw y'a jira sa k'a fɔ ko kɛlɛ min kɛlen filɛ nin Moyen-Orient kɔnɔna na, a ye min tiɲɛ olu ye sɔrɔ ko ta nasira fɛ, a bɛ taa se sa euro wari miliyari 4 fo ka taa se miliyari 6 ma, ko olu de kɔni y'o de degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na. Ko wa ko a ma ban fana, sabula halisa bɛɛ sigilen don ka ninnu lajɛ, hali n'o y'a sɔrɔ ko kunun sɔrɔ sa, Trump y'a jira sa k'a fɔ ko kɛlɛ ban ni marifa ci jɔli, ko k'o kɛ damadɔnbali ye nin waati in na fɔlɔ. Kumaw kɔni bɛ senna u ni Irankaw ni ɲɔgɔn cɛ Islamabad, Pakistan ale faaba kɔnɔna na. Kɛlɛ min bɛ ka kɛ sa, min ye kununko ye, a jira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye, a y'a jira sa ko min ye kɛlɛ kɔni banni, o mɔnɔbɔli, k'o ye diyagoya ye. Donald Trump y'a jira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛ kan ka sigi sen kan yaasa kɛlɛ marifa ci jɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, ko ka o lajɛ. Ko nin waati in na min na marifa tɛ ka ci, kɛlɛ jɔlen, k'olu kɔni y'u ka mugusow fa k'u ka minɛnw labɛn, ko wa fana ko b'a dɔn k'a fɔ ko Iran fana y'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ, ko nka k'a man kan bi maa si k'i ka kɛlɛkɛminɛn bɔ a nɔ na k'a fɔ k'i bɛ taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ tuguni, ko yanni bɛnkan jɔnjɔn o ka sɔrɔ. Japɔnkaw olu tun kɛlen don ka degun min don marifa feereli la u ka jamana kɔnɔ, k'u y'o wuli. Min ye diɲɛ kɛlɛba filanan o kɛlen kɔfɛ, a kun jirala sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔ kun sigira Japɔnkaw fɛ, olu tun ko k'u tɛ marifa feere tuguni, nka u y'a jira sa k'a fɔ ko waati dɔ kuma sera, diɲɛ bɛɛ bɛ k'a feere cogo min, u yɛrɛ bɛ don marifa feere la ten. Wa gɛlɛya minnu tun bɛ marifa sɔrɔli fana na, u bɛna o sɔnɔgɔyaw kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ma. Minisiri min bɛ yen n'o bɛ baarako kunna États-Unis-kaw fɛ yen, n'o ye Lori Chavez DeRemer ye, ale y'a jira sa k'a bɛ walan sɛmɛ ka bɔ Donald Trump ka gouvernement kɔnɔna na. Maa kofɔlen kɔni y'a ka sɛbɛn ci ka taa u ka Maison Blanche la k'a jira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ nɔminɛliw b'a nɔfɛ, sabula k'a ye baara min kɛ, k'a kɛcogo ma ɲɛ. Kalo 13 a y'o min kɛ gouvernement kɔnɔna na, k'a ka baara a ma ngolo sen fa. Maa minnu bɛ yen sa n'olu ye tunkarankew ye, ko min ye 7900 ɲɔgɔnko, o de fatura sango wulikajɔw olu kɔnɔna na ani san 2024 kɔnɔna na. U y'a jira sa k'a fɔ ko min ye sango de ta cayara kosɛbɛ, sabula sango ta o de dɔgɔyara kosɛbɛ, sabula min ye san 2024 ye, maa 9200 o de kɔni kun fatura, maa minnu b'a fɔ k'u bɛ taa tunga la ka taa u dahirimɛw ɲini jamana wɛrɛw la. Degun min b'o la bi, diɲɛ seleke naani a fɔ sa ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan, u bɛ bɔ jamana minnu na, baara min bɛ se ka d'u ma ye, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka sigi sen kan, baara ka kɛ jɛlenya yɛrɛ la, a ka bɔ jamana minnu bɛ yen k'olu bɛ u minɛ ka musaka d'olu ma, jamana min bɛ se k'u kunbɛn walima k'u bali ka da olu dɔrɔn ma. Maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa tunga la, fɛɛrɛ ka siri. Baara jɔnjɔn bɛ se ka d'u ma u faso la cogo min na, min bɛ se k'u nafa, o ka fisa ka jamanaw bila ka bila u nɔfɛ, i n'a fɔ ko min ye polisiya baaraw k'olu kɛ ka sira ka kangari da maaw ɲɛ siraw kan u ka jamanaw kɔnɔna na, u kana se ka kɔgɔji tigɛ, k'o tɛ a fura ye. Nations Unies ko hakilijagabɔ bɛna kɛ o de ka don nataw olu kɔnɔna na. An bɛ segin ka na so.